b'a kɛ to e bɛ k'ita lɔgɔ sɔrɔ la e ne fa fo ni yafara ni man tɛ yɔrɔ si dɔn yan na dɔ yɛrɛ de ne wele ko ne kɔrɔkɛ ko ne kana k'a ka taa yɔrɔ dɔ yira ne la ne yɛrɛ bɛ k'o tigi kɔnɔ depuis wagati jumɛn sinon ne tɛ yɔrɔ dɔn yan dɛ to e fɛnɛ dunna yan nɔ ne tɛ fi Mali la ten o sigida kun kɔni an ka se Hey, yɔrɔ in siranna i nana Mali la i tɛ Mali réalité dɔn mais n b'i f'i ye n'i t'a fɛ ka sa i ye min ye so a ka to i kɔnɔ i y'a mɛn n'i y'a f'i kɔrɔkɛ ou bien k'a fɔ mɔgɔw ma de tɛ Mali dɔn nka Yale, Bichila tout. Arrête, tu gagnes. Ouais, faire un coup du gouvernement. Hein? Il faut un cachida. Il veut faire un cachida. Il m'a pris un cachida. Yamia. Niafo. Bidani kato. So, carabin. Bitirigi beaucoup cigarette. Caravana. Kelen dia. Ni sebenarnya yang nasi. Oh, chérie, dis-moi. Tu sais comment? Alvin, ça va. Ça va? Et comment? Ça fait un bain, hein? Ouais. Tu mais Erekani sensi nous. Ça c'est pas bon, hein? Yo ne kane wule kare kon lala. E vous wule hôtel là dron. Hein? Là, mi se ka boro duman ken ama s'amuser gagner. Hein? Mais vene wule kare kon e ba do dem senu kachaya. Donc, ni chef de famille. Ou kana nan jolen soro yanga ou tage mana kan fodo e ma te be ma. Ah. Mais bitin que c'est qu'à marcher au hôtel. Aha. Eh mais Mouna? Et Alvin. Ah. Ne connais Aha. Non là ça, ne bonne nouvelle rare. Donc ne be sira ino là. Alvin dernier de tao. Hey, Wallet. Ne te mana kula de. Ne ti kam mana kula de mu ni demi se ka ne ta tukudi. O ta ebolo ne te nga droit droit. Ne mu mana kuyi. Che na soro be kulenga nte nare. Alvin. I hagili bala. Domina yuko ni makisi ngene. Ni mamina maselkela nyini. O doit soro ne be danger là. Wallet. Il be danger là-haut. Il te danger là-haut. O be de ka affaire. I klobena. Ne mu mana kuyi tanto. Allah. Allah. Et puis, il y a mouiller ko rebe. Parce que t'as de flèche à ta fille monsieur qui est connu data. Wallet. Fa de be fe ka wulila wa we jume de do. Eta kalama ka foko etermus ne muso da wuli termuso de e ya. E mo don ka kono da nena. Hey. I para ma geto gomna. Nte fe ma shi dingele ka boni kalama. Donc a ko be geto gomna 600. Donc il faut les fonder. Ne te fais moi pas kalama. Il be war de dia. Et t'as un traitement sur à suivre to gola. Ni traitement kodo. Ne reka docteur be spécialement. Donc on va joni ga affaire. Ay ne to fait. Docteur be nyore bol. Ou en fait, quand on a bliku no ko ne bina din chene. Jion ne te ndefa parce que n'enfant est innocent. Amo foi kila.
Ne tɛ n'a tiɲɛ. N ka wari dan joona joona tɛ kuma caman. Ne ɲini fan bɛɛ fɛ n bɛ yɔrɔ yɔrɔ dɔn ma ye Fifi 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 ne mɔgɔ taara k'i wele kuma mɔgɔ fɛ sa o kuma ne bɛ laminɛ sisan ne ko Umu bɔtɔla a m'a fɛ a bɛ ka taa yɔrɔ min na fiyewu ayi a m'a sara ne la ka bɔ merde mun dun kɛra e cɛkɔrɔbatɔ de bɛ ka wuli ka Umu ɲini tantɔ a Umu y'a fɛ i ka denmisɛnnin na don o don Umu tɛ bɔ n'a tilala ka ci la a tɛna heure min y'a diya i b'i yɛrɛ ladimi o la cogo di tan Fifi e tɛ se k'a faamuya n ko Umu ko ye ne wele ka ne jɛ de appel n'i kɔni y'a ye k'o kɛ se ka ye ne wele kun dɔ de la a ma ne sɔrɔ ne dun fana t'a dɔn a taara fan fɛ an bɛ waati a taara ka ci de la kɛ n'a tilala ka ci la a bɛ na i b'a sɔrɔ a ma tila fɔlɔ de ayi Umu tɛ ka foyi dogo ne la o an bɛ waati min na i ko bi balimamuso kelen min bɛ ne bolo o ye Umu de ye n'a fɔra Umu bɛ se ka bɔ nin cogo la depuis mɔgɔ min nana a ma deli ka bɔ ne kɔ fɔlɔ o ka bɔ nin bɔcogo la tan non yɔrɔ ni Umu ma ye dɔrɔn wallahi ne ka mɔgɔya bɛ don kalama jumɛn n'a fɔra ne cɛkɔrɔbatɔ ne balimamuso bɛ bɔ aventure la ka na yan depuis mɔgɔ min ka dɔgɔ o bɔra yan nɔ a tɛ bɛrɛ foyi tɛ yan kow la o bɛ bɔ ka taa n'a yɛrɛ ni cogo la tan cogo di ne ma deli ka bɔ ko fɛn dɔ ta Umu na jaabi bana koyi marakaw ni manaka dama ye Umu musokɔrɔbatɔ bɛ bɔ e b'i sigi ka kasi ko parce que k'o tununa Umu de y'a fɛ k'a tununa i ɲɛji ka ca walayi ji de b'i ɲɛ na o de b'i bila kasi la Umu na tantɔ i cɛkɔrɔbatɔ ne bɛ taa ka tobili kɛ fɔlɔ bali la n wele Ala wallahi muso e tɛ se k'a faamuya e t'a ɲɛ dɔn n ko ne fa ni ne ba ni ne olu de ye Umu kalifa ne na jigi wɛrɛ t'a la ne kɔ wallahi den ye ne kanu dɛ o bɛ se ka kunu ni kunu cogo la cogo di ne bɛ yɔrɔ yɔrɔ dɔn Bamakɔ yan ne wulila k'a fa bɛɛ don ɲɔgɔn na Ala wa min mɔgɔ mɔgɔ dɔn fɔlɔ ne y'olu wele a ɲɛ ma sɔrɔ la fɔlɔ ne bɛ heure jumɛn depuis sɔgɔma fo sisan Ala n ka wari dan joona joona. e de m'a fɔ ko docteur b'i bolo spécialement i bɛ taa fɛ yen n'a wari bɛnna mun ma i b'a fɔ n ye i y'a faamuya. Alvin i m'a dɔn e ni ne den bɛ ɲɛ sa n'a ye ne ka jɛya ta ka e ɲɛda ɲuman in ta a bɛ ɲɛ sa. i bɛ se k'i bolo bɔ n na j'en ai marre quoi. Basi tidak mana? Jadi, sebab basi tidak. Ay, basi foi tidak? Ay, tiada la foi tidak. Foi tidak, eu vou não. Não dá ter muso de fe, como ale fana na ka bɔ Canada. Agora fomenta tila ale filme, foi tidak. Alhamdulillah. Mais kana tuguni kuna sugu ninnu kɛ sa ni bɛ bɔ dɔrɔn i sara n na e ko foyi t'i la. Foyi tɛ ne la Jabi kana jɔrɔ foyi tɛ ne la. ayi e kɛcogoya ma ne diya dɛ e kɔrɔlen ne bɛ girin e kan e bɛ nisɔndiya bɛ ne kunbɛn
nga ne kuma to mi bi ni mana ja I ka musoro yɛrɛ lajɛ k'a fɛ ayi wallahi musoro funteni ne kun bɛ na sira fɛ o de y'a kɛ foyi tɛ na mais ne ye wele ka dɛsɛ kolokoto fiɲɛ joli e mana k'a bɛɛ fana ta ne bɔra segi nɔfɛ ne tilara ka segi bila so kɔnɔ n nana segi ko yan nɔ telefɔni dun bɛ segi de kɔnɔna la o de y'a kɛ e ko baasi t'i la foyi tɛ ne la sɛbɛ la ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa n ko fitini ba de bɛ na e fɛ ti ko awɔ n kan ko wani fini ninnu kɔnɔ foyi tɛ na mɛ I ko foyi kɔni t'i la foyi tɛ na alhamdulilahi rabbil alamin ala e sɔnna ka ne balimamuso kelen yira ne la wallahi ne kuma ɲuman yɛrɛ miiri bilen ala I ni ce koyi fanisire masa Karamɔgɔ. Walati. I ka kɛnɛ? Somɔgɔw. Baasi tɛ yen? Nse. Alhamdulillah. Baasi foyi tɛ yen. An ba. Nse. A kɛra tile fila ye dɛ. Wa a kɛra o ye mɛ. I ka kɛnɛ kɔni? Baasi foyi tɛ yen. Baasi kɔni tɛ yen? Baasi foyi tɛ la. Tabarikala. N yɛrɛ jɔn bɛ yan. N bɛ ka n ka kiliyan dɔ makɔnɔ. An kan ka taga ci dɔ la burusi dɔ kɔnɔna la. Yiri dɔw bɛ yen. O yiriw tɛ sɔrɔ duguba kɔnɔ. An kan ka t'o ɲini burusi kɔnɔna la. Awɔ. Karamɔgɔ yeli diyara n ye dɛ. Ne kun tatɔ yɛrɛ de filɛ e fɛ yen nɔ. Walati o ka di kɔni? Karamɔgɔ ka di. Baasi tɛ. Karamɔgɔ de. Ne jarabilen bɛ cɛ dɔw de la. Ne bɛ fɛ I k'a minɛ ka di yan. Ne walati k'a don n kama nkɔ. Ni n ko a ka si k'a jɔ a ka si k'a jɔ. Ni n ko a ka tile k'a jɔ a ka tile k'a jɔ. Walati e kɔni ni jarabi kɔni cɛ ka jan sa. Karamɔgɔ. Ayi Walati. Monsieur Djabi, salut. Oui, ça va, je me merci. Il est content de nous être. Et en fait, pour l'entreprise là, il y avait un petit souci là. J'aime que ton télé ensemble. Donc, à Talaka, tu as produit ta chimanta. Donc, moi, je suis livré, moi, je suis dame. Parce que je suis comptable. Malheureusement, à ce moment-là, à ce moment-là, il n'y a pas de ici. Donc, les employeurs ont dit que le citable au petit donc il y a un vélo comment sur le fond. Donc je dis non, on ne peut pas les employer parce que vous avez parlé, vous avez chargé le commandement. Il m'a donné Russie, vous m'avez dit qu'il y a achat comme on a dit. Moi, c'est rigoureux, mais c'est nécessaire. Mais il y a fouillé, c'est bon, on va dire Russie dit. J'ai un peu de oui, à dire. Il y en a beaucoup. D'accord. Il y a un allié de la tour. Et en cas de journée qui est à entreprise, nous y avons ma fille. Moi, je vais faire un contrat signé. Voilà. Oui, vous les blâmez. Quand on a ma pilule là, on a un bel appel là, à Massi. Donc ça aboutit. Oui, bon. Là, c'est pour que quoi il a été là, il faut que parle de la dame de Jonah. Non, ça c'est vrai, ça c'est vrai. Parce que lui a irana ka ko olu be fait ka so mi jo. Ni mo bi ka chabo, mo be sima to chama bari la. Affaire sous ni wara manga blaga mais. Non, manga blaga mais non. Vous êtes à féliciter. C'est une bonne affaire. Et elle sera de go mi jo. Ni ka di chima entreprise chama ere. Na ne be se ka so. C'est jamais. Non, il va quand on est courageux, on science bien. Monsieur Djabi, il va faire pour que Japonais Morobe. Aïram de pôle national, la international. Ah, chez moi, c'est de la qualité. C'est de la qualité. Et puis, il y a affaire sur une année sur un. Non. Il y a entreprise, mais à quoi ce jour t'es pas. Sur une tête, aussi, Marco. Vous voyez? Oui, bon. Alors, tu me dis, on va faire la barre à table, on va te mettre à la cour de Chérala. On va dire en clé les fanades. Non, ça c'est bon. Les dalles bien me fanana. Et quand on caille, tu ça dit bon, clé on va bien. Comment nous, on est négatif de là. Bon. Et du monsieur négatif le c'est mal. Et fenêtre, il y a baragela on l'a dit. Barati qui gagne, il m'a baragela on l'a dit. Ah?
Non, c'est bon. Barakɛla tila bɛɛ ye denbayatigi de ye. Là, c'est vrai. N'i ma mɔgɔ ka hakɛ d'u ma ala fana tɛ ka hakɛ d'i ma dɛ. Merci Djabi. C'est compris. Bon sisan n ta table majɛlen kɔnɔ. D'accord. N don so kɔnɔ ka na an ye dumuni kɛ. La bonne affaire. D'accord, Inch'Allah. Carrément. Hey, Oumou, ça va? J'espère que tu vas bien. En fait, yoro ma ko gelen k'i la dɛ. N y'a gɛlɛyaw ma de. U ka n'i sɛgɛn kojugu. Sabula i ye ne da ka wuli terikɛ de dɔgɔmuso ye. Vous êtes une petite sœur à moi. I bɛ k'a faamu. Ko seulement u k'i ni hakili jira ɲɔgɔn na. Yan ko bɛ cogo min na dɔrɔn i k'i bɔcogo n'i doncogo dɔn kow la. Sabula i ka ko ka gɛlɛn terikɛ ma cogo min na i ka ko ka gɛlɛn ne fɛnɛ ma ten de. Tɛ fɛ baasi k'i sɔrɔ. N'i yɛrɛ y'i kow faamu ka kow to i nana sɔrɔ cogo min na foyi foyi t'i sɔrɔ. Est-ce qu'il y'a faamu? I ye n ka kuma faamu wa? I tɛ n jaabi ya? Sinon Mali bɛ cogo di? B'a dɔn sisan i y'a faamu ko Mali la i da tɛ ko mun na ko mun t'i ɲɛsira la i man kan k'i da k'o la. Sinon c'est à toi de faire le choix. N'a sɔrɔ diɲɛlatigɛ de ka di ye ou bien ni yɔrɔ wɛrɛ taga de ka di ye i yɛrɛ b'o sugu choisi. Sinon ka kojugu k'i la moi j'aime pas ça, je veux pas faire ça. Mais tuma dɔ la mɔgɔ bɛ ko dɔ kɛ mun t'i ka laɲini ye. I ni ka ko dɔ bɛ yen nɔ i tɛ fɛ a k'i diyaɲɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ mais tu seras obligé a k'a sɔrɔ. C'est la réalité de ce pays-là. Ni kɔni sera k'i dan yɔrɔ dɔn k'i sen ta yɔrɔ dɔn foyi t'i sɔrɔ. Ok? J'espère qu'il y a femme. Elle c'est ma chérie. Tu vas bien? Voilà, ça va. Ouais, Fifi. En tout cas, dumuni dans ma. Aga dumuni ka di u bɛ? Elle c'est ma chérie. Bon, yɔrɔ restaurant dayɛlɛn dɔrɔn de b'i jɛ. I ka sourire n'a bɛ ne kɛnɛya de. Allah ça. Je t'ai Oui, dit. merci. Ok, à tout à l'heure, ok? Ni mana fɛn cɛ ɲumanin dɔw ye kana girin k'a fɔ k'i b'a tiɲɛ. Nin fɛnɛ b'a la. La i bamuso y'i dege préparation na dɛ. N'est-ce pas? A ka jus bɛ cogo di? O fɛnɛ ka di yɔrɔ. Dis-moi fɛnɛ. Ça c'est de l'arachide spécial. Hein? Jɔn de ye dege nin na de? La maman? D'accord, d'accord. Est-ce que delila k'a ka tigɛ ninnu nɛnɛ? Sinon Mali la yan nɔ n'i m'i da don mɔgɔ ka vie la foyi foyi t'i sɔrɔ. Vie ta vie ka mɔgɔ ka vie to yen nɔ. Ko n y'a mɛn ko Canada cɛ nɛnɛ bɛ yen dɛ sumaya ba de bɛ yen. O musokɔrɔba dɔ selen Canada a jiginnen aéroport la a ɲɛ bɛ neige jigintɔ la neige bɛ fan bɛɛ. A ko Mali kuma ni nin na sɛnɛ la dɛ. Ko nin bɛɛ ye kɔɔri ye. Ale kɛlen ka neige ye quoi. A y'o kɛ kɔɔriw ye. Ko an ka kun ninnu na sɛnɛ la k'a ma nɔgɔn dɛ. Karim yɔrɔ mɔgɔkɔrɔba ninnu dɔw ka faamuya ma nɔgɔn. Non, ça c'est vrai, ça c'est vrai. Olu y'u ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ an ka yɔrɔ la yan. U ma deli ka voyager. U t'a ɲɛ dɔn. Non, ça c'est vrai. N'i ye neige ye dɔrɔn n'i t'a dɔn a bɛ k'i kɔnɔ ko kɔɔri de don. Ça va? Ça va. Mun de b'i la? Foyi tɛ na. I furasilen don dɛ. Foyi tɛ na Jabi. Foyi t'i la. Ah, ça tombe bien. Karim. Ouais. Ça va? Bon, ça arrive où? Yɔrɔ musow kunna ko ka ca. Don bɛɛ fɛnɛ man kan mɔgɔ ma. Ouais, je pense que c'est ça. Kɔrɔ ma mɛn kan kɔnɔ? Non. Ni an seri tun bɛ baro la. Ouais. A ye baro caman kɛ. N'an ye dɔɔnin kɛ komi a tɛ forme na n b'a faamu quoi. Ouais, d'accord. An ka dumuni kɛ. D'accord. D'accord, ni ko ten. Bismillah.
karamɔgɔ ne b'a fɛ ko ne bɛ fɛ ka ne furu yɛrɛ yɛrɛ de. Walati i b'a dɔn dɛ i b'i yɛrɛ fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min t'i dɔn de e ni ne ka jate bila ko ye sa ni furuko kun b'e ma sisan y'a sɔrɔ e taara cɛ joli nana jɔ e dala k'a b'e fɛ furu la e ma sɔn waritigi b'o la fantan b'o la hali étranger b'o la u bɛɛ ko k'u b'i fɛ sisan sa f'i bɛ fɛ ka waliden dɔ minɛ k'o bɔn n'a nin na o kɔni man di ne ye walayi vraiment ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne b'i ka bila la baarako fanfɛla la nka fɛn min ye ka cɛminɛ fura ɲini ka di walɛti ma o ma nɔgɔn ne karamɔgɔ ma dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bari ni ne y'a d'i ma i bɛna cɛ tɔɲɔ wa n'a ko k'a bɛ n'i furu i tɛna sɔn bi mɔgɔ o kɔni ma nɔgɔn e karamɔgɔ e m'a dɔn bi kɛra ne ma fitiri wale karamɔgɔ ne ye client caman lase e ma dɛ karamɔgɔ e ne ye ko caman ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ bi ne mɔgɔ sele e ma walasa e ka ne dɛmɛ karamɔgɔ e bi foutaise kɛ ne na karamɔgɔ wala t'an sera yan karamɔgɔ i tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ya n bɛ mun f'i ɲɛna karamɔgɔ sabali dɛ n'o tɛ ne walɛti donko ka ca dɛ a banna n ma foyi f'i ɲɛna karamɔgɔ mais nin y'a daminɛ bali daminɛ di ne mɔgɔ bɛ ɲɛ ou bien e mɔgɔ bɛ tiɲɛ. Dumuni kɛ kɛ Arimu non an ka ko nin taabolo cogo min sisan n'an y'a walawala joona ko caman bɛ dilan nin waati nin na Inshallah. Madame a bɛ se dumuni kɛcogo la yɔrɔ bismillah Umu furu dɔɔnin ɲɛkɔrɔ la tila ka dɔɔnin kɛ ne yɛrɛ kɔrɔ ayi dɛ Umu i sigi sa non c'est est-ce que Umu tɛ fɛ ka bana ne y'a f'i ye cogo min na to bɛ mankan muso ma dɛ muso misi jaabi ne b'a dɔn vous tenez à votre sœur o de bɛ k'i bila nin bɛɛ la quoi parce que a ka ko ka bon i ma parce que ni mɔgɔ ka ko ka bon i ma i b'a ka ko jateminɛ i b'a ka fɛn misɛnninw bɛɛ jateminɛ les petits détails souvent avec les femmes là laisse tomber mon ami les femmes sont comme ça ils peuvent pas être d'humeur 100% toute la journée non c'est pas possible mais Karim est-ce que Umu lafiyalen bɛ du in kɔnɔ yan depuis n'a nana fo bi a walawalalen tɛ bon n tɛ ka se ka foyi de faamu a ka kow taabolo la e b'a dɔn ale bɛ yɔrɔ min na n'o ye Kanada ye olu ka climat ni yan climat fanga tɛ kelen ye a ka climat yɛrɛ a bɛ marché la sanga n'a ka waati ne kɔni y'a kɛ dɔrɔn i b'a dɔn degun de b'a kan non bon ni mɔgɔ nana yɔrɔ la funteni ka bon ɲɛnafin bɛ se k'i sɔrɔ ça c'est normal mais a wagatinin ça va passer quoi n y'a f'i ye cogo min na mais c'est des soucis personnels et individuels mais e kana o ta k'a k'i ka souci quoi on a beaucoup d'affaires à gérer ok ayi mais f'i ka faamuya k'a fɔ ko ne ale ma lafiya ne lafiya man di o e b'a dɔn denmisɛnnin de don bon a ta i k'a da i ɲɛkɔrɔ et puis fana muso don n'i ye i balimamuso ye mɔgɔ wɛrɛ t'i bolo mɔgɔ min kɔ ni situation sugu la a bɛ gêner i b'a dɔn n bɛ ka ko in bila minɛn o minɛn kɔnɔ ne hakili tɛ ka se k'a faamuya quoi en tout cas ne ɲɛ bɛ mun na elle a de la chance ba de b'a la mɔgɔ balimakɛ ka k'i fɛ tan i kɔrɔkɛ ka k'i fɛ tan non a ka di ni sanu ni wari ye walayi mais comprends seulement ok bon comprends i k'ale ta in to yen comprends déjà elle est là elle est en bonne santé je pense que c'est l'essentiel et puis a b'i kɛrɛfɛ donc mais diyagoya don ka k'a fɛ dɛ ne bɛ kan ne ma k'ale fɛ n bɛ kɛ jɔnni fɛ
Bamu. Uma kutigi la honi. Uma fake la mun digiri la. Ne a fi ene am. I kan na figare. Ori la sen bema. Uba fo ko ni na dugba kono. Ni na bejo le so asengelinga. If na bi jo asengelinga ni. Vie ne kanya jole kanya sabatea ebe munde no fene bulude ha che kana to mo ka tikena e kon mado anga bara emu ne darila de ki blanga ko nyema ay kana na fo ki bene la sabalisa ebe ne la sabali muna mi la munu ladi ha ne eta ke blanga ko nyema meni tise ka ke afu tise ka ke dro o sera nina. C'est-à-dire, Dieu m'en fait mon nini, oui, nini, quoi. Papa. Ni aïe, non. Tiens, tu sais qu'il a mis ça, tiens, tu sais qu'il a mis. Papa. Tu sais qu'il a mis tout dit. Ni, c'est-à-dire, désormais, quoi. Ni tu sais qu'à Dieu fait, ni tu sais qu'à n'est qu'à coco, à fuita, quoi. Au cas où c'est qu'à on l'âme, n'est qu'à claquer, à quoi finit fananeto là, quoi. Moro de bien à là. Papa. Il clé comme moro de bien à là. Ne m'en a quoi tantôt. Il d'abonna. Et puis, me kelen fie quoi. Nini keleni na tiena. Ika baraba dafe. Papa, il boulot de dusu lega mogon koro doni sa. Hein? Ni sebe fo mogo ika baiba kain. Non, mais netin na sa. Aïssa. Ina bi barage nyon fa. Wili duriga la siga kuma fega ni perempera kuna tanto ola. Ni ta chien follow de quoi. Ni ta chien follow. Non des fois ali la dernière fois. Mui makasa. Ni tise ka fenke. Afo tise ka ke droit. Bana kele goto yo. Ne ba do. Mais c'est ka on lam ne to ko ka kla ka ne bla pedre on. A jota le kana dimisa ne dimina o te nyon famu. Jore ka fait ben me kan wole. Yallo Ben. Ouais, ça va? Ok, problème ta là, mais am nyon ta ko fait. Ah ouais. Ok, nya fam. Donc quand même ko fait. Netin na kwa. Ay kana to wa dimisa, ha? Na nyon fam nga ba bebe ben kula ya me. Mko de bina tegene la. Aïssa ni kaintensa, kani dusu la bo. Nebe seka war nebe warem perdi na. Non. Eche. A kaintensa papa, a be fam na jota la. Amna nere bitla ka wule ka kuma fa abi ya fa de fe ya me. A jo fo itala. Ok, problème ta là. Revenons à nos moutons. Iko konga ni blanc. Oh. Ina lenfle ni blanc. Ibado amuso na yaka baru damine. Atikla barula. Arju merebe. 13h. 13h de thé. Oh. 16h gi soroso iklobena. Eh papa. Mume. 16h au moins sur 16h gi soroso. Name. Papa nere tu mogobe elo. Aha. Ni tu echi mi fieke. Omchi. Papa kuma nyine no ko kelea. Nteri mso kwa chego sa waleti. Papa reba do silama yala ni mogo nyine ngadi mogo mafurula. Ibe baraji soro ala. Ndaga wuli fleyorom na furuba ninka. Akada ni watiri la. Ifenega la jese ga chero nyine ayetinsa. Iklala. Papa mwera. Kadi. Kadi. Foka ta fo mukera. Je dis bien, foka ta fo mukera. Niye ni kuma nyongo fon ye tukuni. Ika furuba dafe. Papa. Ika furuba dafe.